An balimaw ani yankuma bi kibara m'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko plateforme ni ale kɔnɔna na Gacia b'o kɔnɔ MAA b'o kɔnɔ Gana Izo b'o kɔnɔ ani Gana Koyi olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka kɛlɛbolo minnu sigilen kɔni bɛ Tanbakɔrɔ ni ale bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la ko olu kɔni ni Faransi kɛlɛbolo kɔni karila ɲɔgɔn na ninnu ka ɲɛfɔli la o kɔni ko kɛra kari tɛmɛnen de wa ko ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko Faransi kɛlɛbolo de kɔni sera olu ma yen yɔrɔ la ni k'a fɔ ko olu kɔni ka marifaw bila jagoya ni olu y'a fɔ kɔni k'olu tɛ se k'o kɛ k'a d'a kan ko ni rebelle kɔni marifa b'u bolo k'olu fana tɛ se ka marifa bila ko de kɔni kɔfɛ ko tubabuw kɔni ka kɛlɛbolo ni o ye Faransi kɛlɛbolo ye ni a bɛ f'o ma ko Barkhane olu kɔni ye kisɛ wuli o la ko kɔfɛ ko u ka avion fana nana ka yen bombarder nka ko a kɔni kɛra kunnaja ye k'a d'a kan mobiliw ni marifa dɔw de kɔni tiɲɛna nka mɔgɔ kɔni ma sa nin ko in na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fana k'a fɔ kɔni i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na seliba kɔni o tɔ man ca tuguni min ye Bamakɔ kɔnɔna kɔni ye sagaw kɔni u bɛ ka na wa a waati bɛ cogoya min na kɔni sagaw kɔni u sɔngɔ an kɔni yɛrɛ y'a ye cogoya min na u b'a ta 8,000 ɲɔgɔnna na ɲumanw kɔni ka taa fo 20,000 na yɛrɛ dɔw bɛ taa fo 20,000 na minnu yɛrɛ saga feerelaw ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ɲina sagako k'a tɛna gɛlɛya k'a d'a kan ko sagaw kɔni k'u bɛ ka na ko saga tɛ kɛ dɛsɛfɛn ye ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la